sababu kanubaw an bɛ aw fo ka waliman dɔn a tulo bɛ aw ka arajo so mani la min arajo Royale Fm sababu ye ni ye aw ka kunnafoni o lase waati o ye bakuruba kunnafoniw la n bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ dɔgɔkun daminɛ in na Kumalanjala n'a ka délégation ka fara Fizi Mali kan olu ye lajɛrɛ kɛ Fizi Mali siège b'a la Misabugu lajɛrɛ min n'a ɲɛmaa tun bɛ maa min bolo o ye Fizi Mali yɛrɛ président ye Cɛmaw Goyita o maa caman tun bɛ a kɛnɛkan i n'a fɔ Clément Danbele Mali kɛyɔrɔ la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ député minnu ni kalafili kɛra san 2018 minnu ni se tun dir'o ma ni coup d'état kɛra sababu ye k'olu ka se bosu la olu ni Mali premier ministre ye ɲɔgɔn ye kunun o ye hakilina camanw jira ɲɔgɔn na ka sanga jamana yɛrɛ taabolo ma an bɛ waati min na komi sisan Kɔrɔbalikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ taximaniw minnu ni o ye taxi contractigiw ye ko olu kɔni nisɔngoyalen don ni waati in na baara taabolo la o y'a sɔrɔ Burkina Faso fɛn min n'o ye Busube Traoré ko ale de ye kunnafoni di a jɔlen tuma min na Thomas Sankara Dala tun bɛ ka kunnafoni di Blaise Compaoré ka maaw ma walasa olu bɛ se ka na cogo min na o na waatiw la bakuruba kunnafoniw de filɛ kunnafoni min ni Karim Sebe bɛna lase aw ma o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka fɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen ye dɔgɔkun daminɛ la Kumalanjala ale ni délégation ba bisimilala Bamakɔkaw fɛ yen délégation min ni a ɲɛmaa tun bɛ a yɛrɛ bolo walasa jamana taabolo min ni kuma kan ka k'o kan ale min n'ale yɛrɛ ye vice président o dangan filanan ye min ka baara ɲɛsinnen bɛ maliden minnu sigilen bɛ jamana kɔ kan o vice président kalifalen bɛ ale de la o siratigɛ la lajɛrɛ nin kɛra a kɛra Misabugu o Fizi Mali yɛrɛ jabalaba la o kɛnɛ kan hakilina caman tun bɛ jiralen maaw la misali la délégation minnu bɔra fan caman na ka na Kɔrɔba délégation tun bɛ kɛnɛ kan ka fara Kaduro délégation Yanfola délégation Buguni délégation Faransi ta ani délégation caman wɛrɛ ni kɛnɛ kan fana maa min tun bɛ a kɛnɛ kan o bɛ tali kɛ minisiri kɔrɔ dɔw la Mamadu Tunkara ka fara Clément Danbele kan Faransiskaw olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan ni lajɛrɛ bolila fɛn damadama kan bi na ko Fizi Mali bɛ jɔyɔrɔ min na hakilina yɛrɛw ka fara ɲɔgɔn kan ko o de kɔni ka fisa ko a yɛrɛla k'a fɔ minisiri ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛlɛ banni ma malidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni o bɛ tali kɛ Ismaël Wage la ale ni Fizi Mali ɲɛmaaw ye ɲɔgɔn ye waati tɛmɛn'o la a yɛrɛla k'a fɔ kɛlɛ banbali min filɛ nin kɛrɛnkɛrɛnnenya Kayi ni jɔnya kuma bɛ Kayi ani ɲɔno kɛlɛ banbali min b'o yɔrɔ la ko fɛn min n'o ye Wage ale yɛrɛ kɔni dalaya ta k'a da o Fizi Mali ɲɛmaaw kan k'u ka fɛɛrɛ kɛ cogo bɛɛ lajɛlen na walasa o ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na fɛn min n'o ye jamana kɔkanmaw ye Kumalanjala ani Libikan minnu bɔra Libi ka na ka fara Faransikaw kan ni o ye hakilinaw di o y'a ja k'a fɔ ko jamana bɛ bolo min kan ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana kɔ kan ko baara kɔni taabolo ka ɲi Fizi nasiraw la n'i ye Kɔrɔwari ta ka Kongo ta ka Faransi ta bi yɔrɔ o yɔrɔ ni maliden kan ka sɔrɔ a yɔrɔ la ko Fizi Mali bɛ a bɛɛ lajɛlen na maladɔnniya k'a fɔ lajɛrɛ kɛra dɔgɔkun daminɛ la kunna sini an maladɔnniya k'a fɔ délégation kelen bisimilala CNT vice président fɛ Laji Danbele o lajɛrɛ tun bɛ tali kɛ fɛn min na sani sɔnni sa an bɛna taa sigi k'a fɔ la n'an b'a fɔ ma ko assise nationale o assise nationale o baara kan ka kɛ kɛcogo min na papier ninnu kan ka sɔrɔ a la an b'a ladɔnniya k'a fɔ o bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan o don ko k'a di Kumalanjala ma a k'a lase a kɛrɛfɛmɔgɔw ma ka kunnafoni di k'a kan ka d'a kan ni kɔni ye assise fɔ bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ min kan bi o y'a ye k'a fɔ Mali constitution ba yɛlɛma minnu kan ka don a la ko ka a bɛɛ lajɛlen don a la o la n'o kɛra a ka ca Ala fɛ ni kunnafoni dira maaw ma kabini u ka sigidaw la o b'a yira k'a fɔ n'ale ni sigi k'a fɔ o kɔni kɛra sa o y'a sɔrɔ faamuyali jɔnjɔn sera maaw ma o la o y'o baaraba kɛ o don ko gafe ta k'a di Kumalanjala ma walasa o bɛ se ka kunnafoni di cogo min na a ka sigidala maaw ma o sigidala maa dɔ ye Kajolo b'o la Yanfola b'o la Manden commune b'o la Buguni b'o la Côte d'Ivoire b'o la Faransi b'o la minnu nana Kumalanjala ka bolo kan o bɛɛ lajɛlen b'o la ka fara a bɛna da maa minnu kan
ka gafe kalifa la walasa o se ka taa o du ka yɔrɔ la cogo min na o baaraba in kɛra tile 2 in na walasa kunnafoni jɔnjɔn bɛ se ka di cogo min na ka sanga asini national ni o bɛna bila sen kan a tile 2 in na ni taama ninnu kɛra komandanjala fɛ tile 2 in na bi min ye alamisa ye premier n'o ye ministre des administrations territoriales nana ma ko wɛrɛ kɛ o délégation an'u kan ka ɲɔgɔn ye bi Mali kiwala la mbe ala dɔnniya k'a fɔ député minnu ni kalafili kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ san 2018 o y'a sɔrɔ jamana ɲɛmaa kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale bɛ jamana ɲɛmaaya la a ma ala dɔnniya k'a fɔ ko ale mu député minnu bira olu farala ɲɔgɔn kan kunun ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni Isegɛl Kokala Mayiga ye u ka tɔn bɛɛ lajɛlen u kɔni ko ka taa kalafili dɔ ma kana se bi ma maa min tanyana député kofɔli na k'a bɛ jɔ député 7 bɔɲɔgɔnko la Isegɛl Kokala Mayiga o tilalen k'u ka kumaw la ale kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛna ko a ko gɛlɛyara ka d'a kan ko kalafili ye fɛn ye musaka de bɛ don a la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ kalafili min kɛra san 2018 ko musaka caman donna la kɛrɛnkɛrɛnnenya minnu ye se sɔrɔ ka d'a kan ko n'i y'a ye se sɔrɔ caman ta kɛra i bɛ gagner siɲɛ 2nan na ka taa 2e tour la o se tɛ ɲɛ nafolo bɔli kɔ wa ko ale kɔni bɛ min f'u ye bi in na Mali bɛ taa la yɛlɛmabolo wɛrɛ kan o yɛlɛmabolo wɛrɛ ye min u ka u jija u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa o lajɛlen min walima o baara kura min n'o bɛna bila sen kan bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka na i jɔyɔrɔ bin fa ko o kɔni ne laɲininen don o la Isegɛl Kokala Mayiga a ye foli d'u ma ka yɔrɔ la k'a fɔ ko nin de ka ɲi ni nani fɛla fɔ a mana kɛ cogo cogo ko o de ka fisa i tolen kɔfɛ nka nin ma kofɔlen ne ye min fɔ ko nin y'a jira k'a fɔ olu fana jɔyɔrɔ dɔ de b'u la ka d'a kan o dɔ ka sigida la ko danaya de dar'u kan ni o dar'u kan kaban olu kɔni fɛ a man ka to nin cogo in na tan ko ka fɛɛrɛ k'a la walasa olu fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na u ka baaraw taabolo la Mariki Diaw ale tun bɛ Aligérikaw fɛ yen o dongo fɛti min n'u ka yɛlɛma hɔrɔnya o fɛti ale tun bɛ o kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ o y'a bisimila kosɛbɛ Mali ani Aligérie ani Moscou ani Chine olu kɛlen bɛ planning teriya ye bi min ni dɔ tɛ fɛ ka taa ka dɔ to wa a danaya kɔnɔna na fana dɔ tɛ fɛ ka a da to a yɛrɛ la o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mariki Diaw ale tun bɛ nin taama in na wa a tilara ani maliden minnu sigilen bɛ Aligérie jamana kɔnɔna na u ye lajɛrɛ kɛ gɛlɛya min bɛ malidenw kan Aligérie u da sera ma an b'a ladɔnniya k'a fɔ da min sera ma ni o dɔw bɛ tari kɛ Kati na ko la ani lakɔliden minnu bɛ gɛlɛya min b'olu kan bi u da sera o bɛɛ lajɛlen ma o fɔ min kɛra Mariki Diaw a fana y'a jira k'a fɔ Mali yɛlɛmali diyagoya de an bɛɛ lajɛlen dama ka kan la o la ko maa si kana se kɛrɛfɛ ka nin ko in lajɛ bɛɛ lajɛlen k'a kɛ a sɛbɛnna ko ye o ye gɛlɛya min f'o kan ko n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ n'a de seginna ka na Mali la ni min bɛ se ka kɛ joona k'o bɛ kɛ i n'a fɔ ministre Abdoulaye Diop y'a fɔ cogo min na ni min bɛ se ka kɛ k'o bɛ se ka kɛ ko nka ko ni min tɛ se ka kɛ ni Mali tɛ ko n'Ala sɔnna ma a bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ k'o kɛ walasa Mali denw bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na cogo min na fɛn min n'o ye Burkina Faso Blaise Compaoré jalakili b'a nɔfɛ ka d'a kan ko coup d'état min kɛra Thomas Sankara la a coup d'état a jugement bɛɛ sen na maa min ni o tun bɛ ka ɲininkali busamisɛn tɛmɛ ale la tile 2 in na o b'a fɔ maa min ma ko Dusubé Traoré tun ye sɔrɔdasi min ni ale kun jɔlen bɛ Thomas Sankara da la nka ni tiɲɛnibaga sɔrɔla ko in na o ye ale de ka d'a kan ale kun jɛlen don ale de tun bɛ ka kunnafoni di Blaise Compaoré ka maaw ma a ye na nin waati a ye na nin fanga nin bɛ kuru kɔnɔna na jalakili b'ale nɔfɛ bi kosɛbɛ tuma min na n'u y'ale ɲininka ale ko ale ta ma kɛ dɔwɛrɛ k'ale tun jɔlen don ko nka ko marifakisɛ dɔ y'ale sɔrɔ a kan na a sen na ko o kɛra sababu ye ko ale k'u bɛ k'ale jalaki o y'a sɔrɔ ale nɔ si tɛ ko min na avocat y'a ɲininka maître du Hervé Kam ko a ka sabali a ka tiɲɛ fɔ ka d'a kan ko kuma dɔw bɛ yen n'i y'a fɔ dɔrɔn ko a bɛ i n'a fɔ i bɛ k'i moge bɔ maaw la k'a fɔ ko e tun jɔlen don min n'o ye Blaise Compaoré Thomas Sankara faga don ye ko kisɛ kɛ sɔrɔ sen na ko i b'a sɔrɔ e ta tun ye ko wɛrɛ y'a la n'o tɛ maa min jɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale yɛrɛ tun bɛ pilasi min na o don n'o ye ko ka Thomas Sankara kɔlɔsi o maa si tun tɛ yen min tɛ janfa la n'o ma min fa ko ne ye maa ma fa fo ka na kisɛ kɛ o sen na
dɔwɛrɛ tɛ ko a yɛrɛ tun bɛ janfa min kɔnɔ ko o de y'a to a bɛ nin kɛnɛ kan bi a bala dɔnniya k'a fɔ ale y'a jira ko Azuma Ouedraogo n'a bɛ kuma ko Otis ko n'a y'a sɔrɔ kisɛ bonbaga bɛ ka ɲɛsin Thomas Sankara ma maa min ye mugu ci Thomas Sankara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'o ye Azuma Ouedraogo de ko ale ye marifa bɔ ka kungiya fila kɛ Thomas Sankara la wa ko bɛɛ kɛra nin ma ko fɔlen Busu bɛ Traoré jɔlen yan o siratigɛ la mara dɔnniya k'a fɔ ko ale kɔni kɛra kelen b'ale nɔfɛ hali ni nin bɛɛ lajɛlen na a bɛ ka a yira k'a fɔ ko ale sen t'a la Côte d'Ivoire kibaruyaw la a b'a ladɔnniya k'a fɔ a jɔla k'a fɔ fɛn min ni o ye taximaniw kɛrɛnkɛrɛnnenya la taximaniw minnu ni olu ye taxi compteurs na ko olu gɛlɛya b'u kan bi ka d'a kan ko tɛ ka nɔgɔya u bolo cogo sugu si la a jateminɛla k'a fɔ yɛrɛ ko wari b'olu de kun o de kosɔn faamaw ɲɛdilen b'u la bi tan o siratigɛ la mara dɔnniya k'a fɔ kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye olu yɛrɛ kan gɛlɛya min n'o kɛra a laban ko bɛna baara bila kɛ tile fila baara bila kɛ walasa o bɛ se ka bɔ o gɛlɛya kɔnɔna na a cogo min na Algérie ani Maroc foyi tɛ ka bɔ a mankan na ko min bɛ ka fara la ko o dongo fɛn min n'o ye Algérie ka den 2 olu tora taama la kɛnɛ dɔ ka ko ani Maroc man jan kisɛ nana kɛ ka sababu ye k'o 2 bɔnɛ u ni na Algérie ka denw don ni waati y'a sɔrɔ Algérie kɔni ni Maroc cɛ bilama gɛlɛya ko banna o yɔrɔ ko fɔlɔ ye olu la jalakili bɛ ɲini ka farafinna keleya tɔnba sɔrɔ une africaine ko o sigilen filɛ Addis Abeba yɛrɛ n'o ye Éthiopie yɛrɛ faba ko n'a fɔra ko rebelles bira Éthiopie kan fo Addis Abeba bɛ ɲini k'a minɛ une africaine sigilen bɛ o tɛgɛ da dɔ kuma na ko a kɛlen bɛ gɛlɛyaba ye bi tan wa ko waa sɔrɔ bɛ ka baga maliyɛn ma k'a fɔ ko olu ka taa jagoya kalafili la n'a sɔrɔ farafinna keleya tɔnba bɛ jɔyɔrɔ la cogo bɛɛ lajɛlen na kun bɛ wuli ka nin kɛlɛ kunbɛn hali n'u ma se kɔni o bɛ se ka jɔyɔrɔ bin min fa ko o kɔni bɛ o kɛ ko nka o kɛlɛ yɛrɛ bɛ nin ka se soforokun na ka d'a kɛ tigiri kɛlɛ tigiri sɔrɔsiw ko o ni Addis Abeba cɛ bi a tɛ tɛmɛ kilo 400 bɔɲɔgɔnko kan yali o na se ka don Addis Abeba wa walima o tɛna se ka don ye ɲininkali kɔni to min bɛ o kan an bɛ waati min na komi kanubagaw an bɛ ɲɔgɔn bila yan ne bɛ aw fo ka walima n'o ka fɔ aw ye ko aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ hakɛto bɛ yen nka salamu